aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bi ka u lasago wa ko olu jɔrɔn bɛ a ko kana kɛ basigi tiɲɛ ye jamana in na Faransi jamana ni Cadi y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ n'u ka jɛɲɔgɔnya fintigilaka ko bunakun kan hali n'a sɔrɔ u kun y'a bɔrɔtɔ nka ko an bɛ waati min na ko bi jɛɲɔgɔnya dɔ bɛ yen nɔ bawo ko bɛnkan dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan kura ni o de ye Cadi fintigilakaw ka taa formation kɛ Faransi jamana kɔnɔ ani Faransi fana ka Cadi dɛmɛ renseignement cogoyaw la fo ka taa se Cadi sanfɛ kɛlɛcɛw ko Faransi bɛna dɛmɛ don olu ma hali n'a sɔrɔ Cadikaw Faransi ka daga kɛrɛnkɛrɛn tɛna sigi Cadi kɔnɔ nka k'u kɔni bɛna baara kɛ nin cogoya de la Iran y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ pays de Golfe jamanaw bɛɛ lajɛlen ka kangari gɛlɛn da u ye maa minnu ni u mana nɔ ye Amérique fintigilakaw dɛmɛli la u b'u yɛrɛ bila Iran ka jugu de kɔnɔna la k'u ye o ko in fɔ ka sanga ni Émirats Arabes Unis ye jɛɲɔgɔnya ani fo ka taa se jagoko ka o tigɛ o ni Iran ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la Iran ko k'a bɛ ka kangari da gɛlɛn da pays de Golfe maaw ye u k'u dabɔ olu ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ arabadon ko Corée du Nord jamana ko nucléaire 57 de bɛ Corée du Nord jamana bolo Donald Trump ka kɔrɔfɔw la nka ka kumaw kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ Amérique ni Corée du Nord ni o ɲɛmaa bɛ Kim Jong-un bolo bi ko u ka jɛɲɔgɔnya cogoya ka ɲi kosɛbɛ CPI ye jalaki bin Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kan bawo ko Donald Trump ye ɲangili kuraw ta ka ɲɛsin CPI ɲɛmaaw ma ko Donald Trump ka nin wale in ye sariya sɔsɔ de bawo ko CPI ka kiirisoba in Donald Trump bɛ fɛ ka u bɔ u dabolo kan de ni ka u bila ko la komi n'a tɛ sariya kɔnɔ ka u ka kanabila ka o tiɲɛ ko k'a sɔrɔ CPI kiiritigilamaw bɛ baara kɛ ni indépendance ni o ye kanabila ye ani fɛnɛ k'a sɔrɔ maa si ka diyagoya ko t'u kan ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani kibara sara bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantila yaasa ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la